Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo, abone, aube, awni sogoma. Ala ka kile hɛrɛ d'an ma. Ala an kile hɛrɛ la. Masha Allah, maître Badini kumakan no tuguni. Maître Badini kumakan no. Donc c'est ni tabdil le tabdil lo. Salatul mawshufi bil karami wal judi o ka tabdil le filɛ nin ye. A baara tile saba n'a baara kɛra tile saba ka ban longo lo su fɛ n'i mako bɛ wari la su ko ni dugujɛ kɔnɔ i b'a baara dɔrɔn a wari bɛ na kun fa yakun musalaka foyi t'a la ayiwa ɲ'an bɛ don kuma ninnu na an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné chaîne kan n'aw abonné n'a ka da ɲina a bɛ notification liker pour que ni video bilara tuma o tuma aw ka bɔ a kalama n'aw nana connecté a kana ɲina ka video partager walasa an balima minnu bɛ yen n'o t'an ka page kalama u ka se ka bɔ nin ko in kalama ka se k'u yɛrɛ nafa n'an ka ala tɔgɔ ye o baraji bɛ se ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma masha Allah o tɛmɛnen kɔfɛ ala tɔgɔ in filɛ nin ye mawsufi ka baara lo su saba de y'a riyada i b'a riyada kɛ tile saba ni tile saba tɛmɛna ka ban n'i b'a fɛ ka wari bɔ kun fa yakunu misibo kɔnɔ dɔrɔn i b'a baara n'ala sɔnna a ma i bɛ wari bɔ a kɔnɔ baasi tɛ a kɛcogo bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a kɔnɔ komi aw yɛrɛ b'a lɔ tabdil ko a man nɔgɔ donc aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na aw salamu alaikum